No, urus te son kesa. Ini ga marashi du. Katunu. Wallahi manage jero mala. D'abord, e ba do pere. Ne ko ngai sin bide e ba kalama. Oh, bidu ke me. E ba do pere e na ni blendo. Si sombre, Caoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Caoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brille, rien ne peut les séparer. Dans un monde où tous sont Caoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Ntekele fo ya nem na foti funi ya nga film bonjo amina jo pew tono gawsu iga maramu kuma kandido anga ni bara njo pew parce que ame manyima ko mina ute go douanye ba ute kan fle fenye ba wallahi valeri fo itanu bulu ame kan bara nyima ba deni nge ka di awma ka jiem ko koro o imagine mamba ni gora be desewla che men nana tanga dugula meta seneke doga usani doy no banga jemu kanga filmu koro che da bakala ti banga jemu dinde made nebna dokem fasula folo ne tato e gana dugu aw kambe ni nyana fi yaw mine nga image kora munu be no abeta jemu ko koro donc ni nyowe wati mina ma yira ka foko nga filmu kadi awye donc me singata ameta do wereke mais na wa jemu nga filmu koro neni gausu ga filmu koro tono gausu ame filmu ni ambajo akerejite tobe tawla aw kambe rien ne peut les séparer. Soulja music. Dele kanambe kati funde kumakando ti funde champion to ni ojani clear do follow jetu kati moga come hina nyona ngabi hine to yara ode yene diga jena ne tu maloko jiye beta ne tu maloko jiye beta ne tu maloko jiye beta oh ja tu no ya beta
Ciclo dai kanda me kati funde kuma kando Tifunde champion tuguni ochani kilere de do Follow jetun kati moga kume hine nyona ngabi hine do yara ode yene tiga jena Dongo de me fenne bana atoke rana foloko Nina flotte Tu es le street. Il est en bleu street. Oui, il est heureux de me. Il est amoureux. Il est son honneur de me. Eh? Moi, il est ça. Quand vous faites la street, vous avez besoin de donner de l'union sur me. Moi, il est ça, monsieur mon ami. Oui. Ah, ma chérie. Eh, l'amour. Ouais, c'est Djurami. Aïe, ne fariga. Djurami ça. Aïe, fara sa mine c'est non. Et moi c'est ça. Oh. Amana bon godi. Kana bumo to godi, mine c'est ni da to femine c'est comme bolo stream mon kera. Eh, amana bon quoi. Kana bumo to godi. Aïe, ni mani famille ni fa ni l'amour ni mani famille. E ma fo ke ni nte chen yera to ni nga do ke ka maraji sera. Ah ouais, ni ka maraji. Eh Allah eh. Donc, gaucho sum ni ma bon. Ikme sum mala. Ananai. Eh na mo even to nya sa. Ke to di. E mane block kan blanga muso bege ataka ka kuma ka kibu kla na tabirinda la. O fla su me motu. Kono fo sa e bon ni. Even faire. Etene faire. Ne fne bi faire ora to ne fne nke. Bonsoir, Fanta. Somo. Torase. Se. Fanta kabine kunu. Maram tara maram kibara soro. Ni kuin kamana gamene la de. Ne tara ne arba min fo. Ma kibaro ya ko ko ne rasilin flori miri rasisa. Maram kun miri de net lambodi. Ah, ni kuin yene kamana gane. Oui ma kibara soro. Ne ma kibara foi do ala. Ka nyuma na herani badena ko dala. Maram ni afi ka dese. Maram kanata akanata. Maram bi pane fana makane kuna. Ni tale saw. Iyere bado ibe minyi na ibo sorinya ino. Na la sona ibe minyi na ibo sorinya. Mene ma joro law. Mi kon na flibe ni fana la sa. Ne tari jorobe na sa. Ne mina ke chugudi. Ntari jorobe na. Sona ale tate blue. Ne fne bi fait. Donc, ora to jiro ni. Parce que depuis qu'il n'a pas jiro ni, donne-moi ça. S'il te plaît. Ntena siga jima sana mumi Aïssa. Aïssa, donne-moi. Namur mbolo foni. Aïe, fika kan ko le foyi folo. Namur e na lete na fara gonga e maraji bi. Na nega belum sukunti era mutaran. Kana namur ki nemo ko foyi te ba so kuntila. Ba bino to man ko le nega mar ay ne te to yansa wallahi. Ba wane. Ne te to yan ko na wallahi te to yan. Ay be ba woni ka. Ta ron be ta blame. Wallahi te to yan no. E be siga na ne ya to godi. Nega maraji bi no ba bino to yol ni man ko la. E ma le la muso la ta. Namur ne to kuma sai ga ni fulma yin ta ron ta blame namur te kuma chama fe ya me. Nte kuma chama fe yin ta ron ya ta blame no. Mo ko be yin na te kuma chama bulo fon. Che. Nte ke fon sa namur ga ta blame. Nte to yan ko. Wallahi te to yan no. Ki yakli sigi. Sulja music. Ciclo dai kanda me kati funde kuma kando Tifunde champion tuguni ochani kilere de do Follow jetun kati moga kume hine nyona ngabi hine do yara ode yene tiga jena Netuma loko jiye beta. No, urus te son kesa. Ini ga marashi du. Katunu. Wallahi manage jero mala. Amana do wo no fa ka na di. Ni ko ngini te ali kedi. E so mo sigidelo ka ko ma ono. E bi se ga chugudi ki bi so mo malu. Le fene so mo sigidelo. Ne be ku korta ka jonne. Wallahi ni monte ya. Ni ko ni be kedi. Ni be ke abi boro na ni ko ni be kedi. Ora tu pashi me war dama ku be akanu e ma be bolno be no tin tu je wono manage jero be boga na ko kili wonte wallahi ni ko ma ke ale shu wal maneshu yakli sigi ni ko to tan folo Ni sega to tan sa namur ba bina to kingi na bina to yala la bare wani no la sa sabal sa ko kuma da blada e be orom na bata ro do fo ajewuli jarabi mo ko bla ko bela net na to ba ma wa sa wallahi na to ya
Yes, soro mina mur tam blende manga pente fanga ken. Wallahi ni matam ble yakli te fon fana bebe bola. Et tu m'as fait que bina Bamako. Na mur te kuma chama na sayini soro tam blendoro. Yen tawram tam blay mako bo doron la te kuma chama fe. Tiens, ne be mon fille. Toi. Ne te toi. En ver. Ne te sogna. Ne te toi. Yen tawram be tam blende toi ne. Wallahi te toi. Ah? Ne te toi. Yen soro be tam blay. Ne be mon fille. A tout le temps là. Il y a fama. Ay ne te toi. Ne ta fo ne ta fo. Ne te toi sa ne fo ne ba. Ne bla ne ka muso genata. Ki sa na ro fo bi ka bla ka tene to imi sa na ro be fo. E bi kla ka joge ka mariage bien. Ame te meka. Bo mo so ne mo fo te ba mo so ko be ba ne mo fo to na sa ka te meka. Atani yereke. E ga ne te ke fo ne be. Ne to kuma chama sai ne te ro mega. Namurun tiga fulu. Ay no. Mi tiga fulu. Namurun fulu sa namurun ni to sa. Ay sa urukia. Ifene sa. Namur Allah man tiga fulu yen soro be ngata am bleno namur. Urukia bi kam kasi. Urukia. Ini mun kasi la. Allahu akbar. Namur be to sa wala namur Allah batam blani to ro batam. Maybe amune kasi sisa mune bi mumbi. Mashiri. Mune kera. Namur. E ba do pere. Ne yo ko nga yesin bide e ba kalama. Oh bidu ke me. E ba do pere ne ni blendo. E ba ro ba mana ni soro ba be ne faga walle ba ro soro suga kuma no. Yere ba do. Oye, Orgia, Oros, Orgia, Iga kuma iche, nere be orom na ne ake ne joro lemdo. Wallahi ma joro, ne joro wallahi tayi. Na mesa, ne na mune fiesi. Suka kuma no nere bado, na yesisa, nere joro no nyela la, me fui ma ke ne jayete. Je eflanga kashita, ebe bareko, ebe ka kashuru no feta, Orgia. Ina sigini ni irale. Namuru tawe. Ere ba begala ba inda muri ba do kuni bi fe nga pere e ba do mi be no. Chewa galu. E ba do pere ni e nye ani sura sige nye. Na nye kere na ni jema dungre min bala e namur e ba do. E ba do ne ba do. Oche. Sisa. Surson be ni na fi. Kashi be jo surson wori. Amna surson ni sisa. E benefe. Do e dal la sa benefe. Me ba sira so asiye. Ne re ba sira ni. Mudo sisa. Me na nyogo mine e ne fla. An fla ko na nyogo mine. Wallahi so ba ka sira fo e kan flash la. Na tinye fe ne fla kan bulu di nyogo ma. Ni nke. Jaire bu. E isi kala je e ni bla fen fen na ne abeke. On me e ka kla kana boni se worota. Ke sira nga don furu dola. Ka so de tati ki fere. Amayne e ko ibi ne fe me be ka siran so asikenye effectivement ne re mu gane joro ni mbara do mudo sisa amna solution ni ne e ne flana mbulu di ngo masanga nyongo mine so asike se ka duro so lan chelala idaro lawa
Barani ko tele wal badala ngani ko tento. Voilà. An je ka ɲɔgɔn minɛ. N'a ye ɲɔgɔn minɛ, surasiga dɔn foyi tɛ ne fila ka ko la. Namori baro e kadne ne be surasiga ni ko. Kana sira mɔgɔ fi an ka ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn. N'a ye ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn e ni ne fila an bɛɛ bɛ lafiya. Ni y'a mɛn problème t'a la ni ko tɛ ne bɛ to yan nɔ. Ya i bɛ to yan. Borisia i bɛ taa. N bɛ se k'i tɛgɛ foni. N tɛgɛ foni tɛ taga yɔrɔ si n bɛ to yan nɔ a foni. I ko tɛ n tɔ dɛ. N bɛ ka mun f'i ye a to n ta la dɔrɔn. An ka ɲɔgɔn minɛ n'a ye ɲɔgɔn minɛ walahi surasiga dɔn yɔrɔ foyi t'a la foyi tɛ diya bɔ. I y'a faamu. Ni cɛ sa kana kasi. I y'a faamu. Diya foyi ma ne bila na ni diya tɛ. Soulja music. E namori jewe ni fego ne toro e ni ko imagine tugo kan ke. Bi de ne darala namuru ke ne fe. Ne ma kuma f'i ye. Nde me fe foge. N kuma dala n bɛ to kan sigi ka miiri nka bi de y'a confirmer k'a fɔ k'e bɛ ne fɛ. Mais e kan ka dɔn sa e ye fɛn fɛn fɔ ne ye k'i ne k'a kɛ ne y'a kɛ e ko n c'est impossible a bɛɛ ka gɛlɛn mais i y'a fɛn fɔ ne y'a bɛɛ kɛ depuis e ma da la. Ne kuma da la nka bi de ne y'a confirmer de k'a fɔ ne ka fɛ b'i bolo. Donc n'a fɛ cogo min kan ka continuer o de ka fisa quoi. N'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka kobaw kɛ quoi ba tɛ se ka foyi k'an na. Nka namuru b'a dɔn min jɔrɔ bɛ ne na ne bɛ ka hami na e ni ne bɛna se k'an ka ɲɛnamaya kɛ nin so in kɔnɔ cogo di ko ni somɔgɔw tɛ bɔ a kalama ko ba t'an ye o bɛ kɛ cogo di. Cɛ min f'i ye to namuru ko a y'a kusan caman kɛ pour que e lase yan e nana togo o togo e t'o dɔn. Fana ye tiɲɛ ne kɔni t'a dɔn ni sera tugun ne balila ka n yɛrɛ ye so in kɔnɔ. Wa yɛlɛma bolo ka ca. E tɛ bɔ kalama ne e tɛ tigɛ kiriki ne tɛ taga ka fini dama tɛ ne bolo ne ye fini kelen ta o la ko e ka fini changer e ma bɔ foyi kalama la k'e tɛgɛ fila siri n'an bɛ taa n bɛ se. Cɛ duman ko cogo di. Cɛ a bɛ ɲɔgɔn bolo sa e ka sɔn ne la dɔrɔn baara banna. Ayi ni kɔni ye ne bilalen ka jɔ kɔni ne tɛna taa yɔrɔ si bilen ne kɔni bɔra ka ban kɔni y'an bannen. Soulja music. N'a fɔra ko ne ka kuma basew bɛɛ bɔ wallahi ne bɛ nin ɲini ka na bɔ fo nin bɛ wo kɔnɔ a bɛ bɔ kɔnɔ ka na di a bɛ bɔ ka na di kɔɲɔ kelen tɛ yan cɛ min ta bɛ ne yɛrɛ cɛ min ka wari bɛ dun ka taa k'o kɔɲɔ tɛ kɛ wallahi n'a y'o ye a bɛ tɛ fili o yelen ma non Rose tɛ sɔn ka nin kɛ sa ne ka mariage don ka tunu wallahi a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n b'a labɔ. Cɛ bɛrɛ tɛ nin diyara n ye kojugu. Mais ne de ka di n ye mais cɛ ka cɛ ye n tɛ sɔn i ka taa maa wɛrɛ kun. Ne wɛrɛ tɛ sɔn. Sinon e kɔni b'a dɔn marifatigi a ye mun yira ne la fɔlɔ n y'a ye mais ne ka tila ka n ja jɔ k'e minɛ ka na nin ye ka sigi ni fɛn bɛɛ ni bɛ to se ka to a la mais n y'a kɛ kun min kan ne b'a dɔn diɲɛ don dɛ. O ye fɛ ye dɛ tiɲɛ na a confirmer na bi. A confirmer na. A mana don wo kɔnɔ f'a ka bɔ ka na di ni kɔɲɔ kelen tɛ a bɛ kɛ de e somɔgɔw sigilen don ka kɔɲɔ ma kɔnɔ e bɛ se ka kɛ cogo di k'i bɛ somɔgɔw malo ne fana somɔgɔw sigilen don ne bɛ kun kɔrɔta ka jɔn na ye walayi ni kɔni tɛ yan nin kɔɲɔ in bɛ kɛ de. Nam. Nam. Ne fa sara koyi. Mara ni fa masa. I fa bɛ balo la. Ne fa bɛ balo la. I fa bɛ balo la. Mara ni I dinɛ kɛ ni mara ni mɔgɔ mansa ye. Mara ni fa bɛ I ka bɔ ka bɔ I fa bɛ
wa i ka di i fa ye fɛnɛ ne fa bɛ Maram nam n bɛ n'i fara ma f'i ɲɛna sisan ni ne fa